Rabbil alamin ami ala tano ka wale nyimando ka sali ala kirabaka ni Muhammadu do ana so dinge sanu anaka sahaba kirengerelu ani mamunun tuguru la ni bara nyman kali foka se don la bama ala kanina o bela jelen yola ko fa mbaw fon fulkan min damne kishi ya chamanche hine ala banya barkay mbadin to beshir flala jaba maliko ka mbaw fo ka wale nyimando sanga an wati bela jelen au kanya madalila bi juma kutuba jam kan konna mbaw la dunya ka fo ambilla sa ka be fevrier kaluma sa mba fla ani mugan woro mbaw la dunya ka fo la sakaw ye wele blan kara mugama Adam Nuhu Jawara hata uka juma dayele sankumbe juma falo selni uye mbawla donya ka fo uye alqur'ana kalanshin chama ka dalailu khairati kalanshin chama ka dugo ke na bawiye ka dugo ke anfaso malibaye baro banen ko fe kamine misri weli la fukata se ankara mo Alhaj Adam Nuhu Jawara ka kutubama min bolla sungalo fisamanti aka misra lola angaje angani madawfe hayya la salat hayya lal falah hayya lal falah Allahu akbar Allahu akbar la Alhamdulillahi rabbil alamin Islamu ami ala tanu kala wali nyimando kala barkada ala mi ni jonya barkada ibi wasasoro ala tanu ni la halaya beka ala mi sona kan joya salo kalo bayi ajuma folo dofe ni dugu denw ka ŋaniya ɲumanya anu ka yɛrɛ majigi dɔnniba tanya tɛ dugu min na sigida min na ka lasakaw fo ka wale ɲuman dɔ kitabutigi ko k'a bi ala tanu ala min ye sunkalo su ni faridaya danfɛnw lasɔn hɛrɛma mantonw kan i n'a fɔ a y'a faridaya manton tɛmɛnenw minnu kɔnɔ an ye sariya gafe bɛɛ lajɛlen na sariya minnu bɔra Alahu Taala yɔrɔ la a ko nin kalo in de fɛnɛ la ale Alahu Taala ye kuranɛ ba jigin jiginkun jumɛn yera kuranɛ la k'a kɛ hinɛ ye Muhamadu mantonw ye silamɛ mantonw ye kitabutigi ko a bɛ seereya wa an yɛrɛ b'o seereya kelen de jɔ k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra ala ye a kan ka bato ko kan ka to masa in ta la jɔn kan ka dusukunnasiri ɲɛsin masa in ma ka tila ka segin k'an ka seereya kurakuraya k'a fɔ ko Muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don ala y'a kanu k'a kanu wajibiya maa o maa mana sun a dɔn ko Muhamadu de ka fisa ni sundonna bɛɛ ye wa Muhamadu de kɔnɔ jɛlen don ka tɛmɛ kɔnɔnajɛ bɛɛ lajɛlen kan ko ala ka jɔnw alisilamɛw aw minnu ye juma seereya ani minnu tulo bɛna don juma in kutuba la sira wɛrɛw fɛ n bɛ aw ladi k'an yɛrɛ kun ladi ni fɛn min ye o ye ala ɲɛsiranya ye an ka sira ala ɲɛ ala ɲɛsiranya huwa al-asas ale de ye sipasiman ye jɔ bɛ kɛ ale de kan a ye sira mɔgɔ ɲɛ maa min bɛ sira ala ɲɛ kana don a tigi gasi la segin i ka sira maa ɲɛ maa min tɛ sira ala ɲɛ a tigilamaa bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma alisilamɛw ala ɲɛsiranya kɔfɛ an ka ala labato ka ko to ala ta la ko min kɛli mana diya an ye an k'a lajɛ ala sago ye jumɛn ye a la n'a sɔrɔla an sago bɛnna ala sago ma alhamdulilahi
ni an sago an janyeta n'o ma bɛn ala ta ma an b'an ta in bila ka ala ta kɛ a bɛ fɔ o de ma ko ye ala labatoli ye adamadenw alisilamɛw aw k'a dɔn ko sunkaloba a ye yenge an kan kalo min Allahu Ta'ala ye kuranɛ jigin a kɔnɔ aw k'a dɔn Allahu Ta'ala ye kalo in a y'a suni a y'a jakoya silamɛw kan o kɛra ka bɛn alakira bɔli Makan ka taa Madina o san filanan n'a bɛ fɔ o ma ko hijira sun a wajibiyara silamɛw ka silamɛya kɔnɔ Makan sigi san 11 san 12 kɔfɛ alakira kelen ka Madina lasɔrɔ o san filanan sun donna silamɛya kɔnɔ o fana kɛra ka bɛn Sha'abanu kalo n'a bɛ fɔ o ma ko sunkalo makɔnɔ o su filanan sun faridayara silamɛw kan ni Allahu Ta'ala ka kumakan ye ko aw maa minnu limaniyara ka da ala la ko ma don a kan ka bato ko kan ka to ala ta la k'aw k'a dɔn ko sun wajibiyara aw kan i n'a fɔ a suni wajibiyara manton tɛmɛnenw kan ka kɔn aw ɲɛ khulasatul kawli ye jumɛn ye mahalu shahidi ye jumɛn ye ala y'a wajibiya manton tɛmɛnenw kan ka kɔn anw ɲɛ ala ye tilala ka suni wajibiya anw kan kun jumɛn bi ala ko anw ka se ka degi ala ɲɛ siranya la sun ye entraînement ye sun ye formation ye ka silamɛ degi i yɛrɛ diyaɲɛ ko fɛn minnu dagalen d'u ye i halalaw k'i condamné olu la waati dɔ kɔnɔ ko ni e degira o la hali ni sunkalo banna ni haramu y'a yɛrɛ yire e la nɔgɔman sira fɛ juguman sira fɛ e entraîné la ka ban ka haramu ye k'a to yen k'a sɔrɔ a waati la haramu yɛrɛ i ka faamu bɛɛ lajɛlen na a minɛli bi arranger sabu kuma dɔ la surafɛn b'a ɲɛsin adamaden ma k'a sɔrɔ hali malo t'i ka jiginɛ la i kelen ala kelen maa yɛrɛ t'a dɔn k'i y'a minɛ mais k'o to yen ala kama o ye ala ɲɛsiranya jɔyɔrɔ ye ko sun de b'a degi nin na Orange Money dɔ dépôt bɛ k'i kun i ta tɛ a tigi filila a wari ka ca sabu dɔ bɛ wari dɔgɔmani lasigi ni dépôt giriyara a kuma dɔ lama a tigi b'a sɛ k'a b'i kuru a kan k'a k'a ta ye ala ɲɛsiranya min b'i la sun y'i degeli min kɛ o la a b'i permité e yɛrɛ ka wuli ka jɔ k'a numéro tigi wele ka fɛɛrɛ kɛ i b'a la segin cogo min na ko sun di kun ya an man nin ye k'an degi ala ɲɛsiranya la alisilamɛw ala kira manto sun ale de ye yɛrɛminɛ ye ni bato ŋaniya sirili ye ka bɔ tile bɔyɔrɔ la fajiri kɛnɛ bɔli la ka taa se tile binni ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛ fɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni bato ŋaniya ye a bɛ fɔ o de ma ko sun alisilamɛw ala kira ye kutubaba kɛ sunkalo makɔnɔ ban waati la Huzaifatul bun Yamani a bɛ kutuba in lakale ko ala kira ko alisilamɛw ma ko aw k'a dɔn ko kaloba ye yenge aw kan kalo min a ka bon a barikalen don ko Lailatul Kadiri o bɛ kalo min kɔnɔ Lailatul Kadiri min a su kelen ni latigɛ su don a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan kalo 1000 o jate bɛ bɛn fo san 80 ani dɔɔni o ma ko a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan ko Allahu Ta'ala y'a suni faridaya ka tila k'a su jɔli kɛ ala labato ye ni maa min ye cɛsiri ka farida dɔ di a kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ e ye jɔn de san k'a ka hɔrɔnya
ka bɔ jɔnya la alisilamɛw k'aw k'a dɔn ko sunkalo min n'an filɛ a kɔnɔ sabali kalo don wa sabali baraji foyi t'o la fɔ alijinɛ alisilamɛw a ye sabali silamɛya ka escalier fɔlɔ de i bɛ jɔ min kan o ye sabali ye n'i mago bɛ diɲɛ na i bɛ sabali n'i mago bɛ lahara la i bɛ sabali n'i mago b'a fila la diɲɛ ani lahara i bɛ sabali a ye sabali a ka Ala bato a ye sabali a ka Ala kota y'a k'a to yen a ye sabali Ala ka lajarabila ko minnu mana o sɔrɔ waati min kɔnɔ a ye sabali a kɔrɔ ni maa o maa sabalila i b'a sɔrɔ n'i sabalila i b'a ye n'i sabalila a bɛ k'i ta ye a ka kunna nka fɛn min kɔrɔ cogo cɛ ka ɲi a dɔ ye sabali ye min bɛ sen na masa in b'a kalama min bɛ ka fɔ e ma masa in b'a kalama min bɛ ka da i kan e yɛrɛ t'a dɔw kalama nka masa in b'a kalama n'i ye sɔnna ka sabali i bɛ wasa jango sunkalo kɔrɔ dusuw bɔ ka di adamadenw la fitinɛ ka di sirikilasɔnw na a kana tɛgɛ filibaa bɛɛ jateminɛ maa dɔw y'u tɛgɛ fili aw ma a filitɔ yɛrɛ a ye kuma jugu fɔ ka n'i ka temps t'i ye bilen k'i bɛ boli ka kun o tigi la k'i bɛ taa lajɔ k'aw ka kuma sabali kuma dɔw fɔr'i ma sigida la baarayɔrɔ la du kɔnɔ a ye sabali wallahi ni sabalila i b'a ye Ala faralen bɛ sabali jɔnw kan ko aw k'a dɔn kalo in an b'a min kɔnɔ nin ye ko damakɛnya kalo don setigi se bɛ maa min ye ani se tɛ maa min ye maa min y'a ka nasɔngɔ sɔrɔ ani maa min m'a ka nasɔngɔ sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ ji to yen ka dumuni to yen ka bɔ fajiri kɛnɛ la ka taa se tile binni ma an bɛɛ damakɛnyalen don dɔ bɛ jisuma sɔrɔ k'a min fusaa pour dɔ ka jisuma sɔrɔ k'a min degun dan don nka an bɛɛ kɛn bɛ k'a to yen nin waati in na an bɛɛ damakɛnyalen don ale de ye kalo fana ye kalo min mumini garijɛgɛ bɛ ji di a kɔnɔ sabu n'i y'a di Ala ma Ala b'a di a ka ca la maa caman bɛ ɲumanyaw ji di sunkalo kɔnɔ maaw bɛ mɔgɔw ka suntigɛw lase u ma mɔgɔw bɛ mɔgɔw ka orange monnaie la yɛrɛ mɔgɔw bɛ mɔgɔw lasɔn u ka suntigɛw la ni dun y'a di Alahu Taala b'a nɔ labila wa ni maa min ni e kɛra sababuya ye ka sundonna dɔ la ka suntigɛ lase a ma ka kɛ sababuya ye maa dɔ ka se k'a ka kangaliba sɔrɔ k'a ka malo sɔrɔ k'a ka sukaro sɔrɔ k'a ka tamaro sɔrɔ k'a ka suntigɛ lase a ma k'a baraji bɛ e ye i n'a fɔ maa min ye jɔn san k'a kan hɔrɔnya ka bɔ jɔnya la sabu arabuw ka tile waati o fɔlɔ jɔnya tun ye fɛn gɛlɛmanba de ye sabu jɔn ta t'a yɛrɛ ye silamɛ jɔnw kun fɔlɔw u caman ye degun sɔrɔ jɔnya hukumu kɔnɔ c'est pour cela silamɛya ka ɲini fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛ mɔgɔw su ka kɛ jɔn kan hɔrɔnyali kan dɔ tɛ jɔn ye bi nka jɔnya juru b'a kan kɔrɔ jurumanitigi juru ye maa min coro e b'a dɔn i b'a kalama i n'a bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ sugu fiyɛ la a ka sigidaw la a kun senna ka teli e yɛrɛ ɲɛ b'a la nin waati in kɔnɔ a senna ka suma a ka pilasi a ka bitigida a ka baarayɔrɔ a kun bɛ filɛlikɛla nisɔndiya nka bi n'i bɛ tɛmɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la a ka feerekɛyɔrɔ a ka magasin filɛlikɛla ɲɛ bɛ maloya ka filɛli dume a la e yɛrɛ ka kɛ kodɔnna ye i ka gɛrɛla o tigilamaa la i k'a ɲininka a ka lahalaya la i bɛ se min na k'a dɛmɛ i k'o kɛ ani i ye jɔn ka hɔrɔnya nin bɛɛ ye kelen jurumanitigi juru ye maa min coro ka wuli k'i jɔ k'a ka jurumanitigi yɔrɔ dɔn ka taa ka juru sara ka bɔ a kan na hali n'i m'a di ale yɛrɛ tɛgɛ ma ko taa juru sara nin bɛɛ ye kubaw de ye silamɛw an k'an hakili to ninnu na alakiraba ko kisi ni nɛɛma bɛ a ma a ko ni maa min ye sundonna dɔ la kɔnɔ fa ni maa min ye sundonna dɔ hakili sigi ko Alahu Taala b'i ka jurumu yafa i ye Alahu Taala b'i min kɔji la kɔji min n'i y'a ji foronko kelen minɔgɔ t'i minɛ bilen fo ka t'i don alijinɛ kɔnɔ alakiraba kisi ni nɛɛma bɛ a ma
ako kalo min n'an filɛ a kɔnɔ nin ye k'a kalo daminɛ ka bɔ tile fɔlɔ la ka taa se tile 10 ma o ye Alahu Taala ka hinɛ de ye ka sin jɔnw ma jɔnw an yɛrɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na maa minnu bɛ hinɛ Ala bɛ hinɛ olu la arrahimun yarhamuhumur rahman maa minnu bɛ hinɛ masa in bɛ hinɛ olu la a ye hinɛ kuma fɔ a ye hinɛ waleya a y'a ko sinjiw tugu a balimamusow u cɛla la a ye taa b'u ye a ye fɛn di u ma a balimamusow a balimakɛw aw teriw aw jɛɲɔgɔnw ani minnu ye denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ bi waati ka nɔgɔ aw ma ani minnu ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ waati ka nɔgɔ aw ma bi kana jɔn dɛ fɛn dɔ bɛ e bolo a ka dɔgɔ n'i y'a di i y'a di min ma kuma dɔ la a ka bon Seydina Ali ko ten ko kana jɔn dɔgɔmani dili la k'a ka dɔgɔ a dibaliya fana ka dɔgɔ i jɔnna min na ye ko kalo min n'an filɛ a kɔnɔ a camancɛ o ye Alahu Taala ka yafa de ye ka bɔ tile 11 na ka taa se tile 20 ma o ye Ala ka yafa de ye jɔn an yɛrɛ ka yafa ɲɔgɔn ma dɔ kɛra bɛɛ la an bɛɛ jigi bɛ Ala ka yafa de kan an yɛrɛ k'a lajɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma karisa filila i ka hakɛ la ayi a ma fili koyi e yɛrɛ ka faamu na a y'a dabɔ a kama yafa e yɛrɛ jigi bɛ Ala ka yafa kan a ye yafa sanuya karisa donni gasi la koyi a yɛrɛ maloyalen don kuma dɔ la fa y'i ka yɔrɔ ye k'a to yen a b'a fɛ k'i wele fɛnɛ telefɔni na ka yafa deli fɛ a sirannen don o fɛnɛ bɛɛ la o bɛ kɛ mɔgɔ la o e yɛrɛ k'a wele a donnen min gasi la n terikɛ n balimamuso n terimuso kore ma kunun ko in minɛ k'o da i kun dɛ ne ta banna koyi kana nin da i yɛrɛ kun nin banna ne yafalen don wallahi ni de a ye yafa sanuya maa minnu bɛ yafa Ala bɛ yafa olu ma dɛ a ye yafa ɲɔgɔn ma dɔ kɛra bɛɛ la a kana bɛɛ siri aw sɔnni kɔrɔ a kana ji da a bɛɛ sana kan cɛw yafa i muso ma musow yɛrɛ ka yafa i cɛ ma an bɛ kaloba de kɔnɔ an bɛɛ jigi bɛ Ala ka yafa kan Ala ka yafa an ma a ko kalo in ko a laban a sabanan ka bɔ 21 na ka taa se 30 ma 29 ma fo ka se kalo yeli ma k'o ye jɔnkan hɔrɔnyali de ye ka bɔ tasuma ma Ala k'an kan hɔrɔnya Alakira ba ko ten kisi ni nɛɛma bɛ a ma Abu Hurayra ta bɛ hadisa min lakale Alakira ko ni maa min ye sunkalo sun limaniya kosɔn yɛrɛ di Ala ma kosɔn k'o tigilama ka jurumu tɛmɛnenw Ala bɛ yafa olu ma jurumu tɛmɛnenw min bɛ i ni Ala cɛ i ni jɔnw cɛ hakɛ o lasegin i ni jɔnw cɛ hakɛ o lasegin cɛ ka dugukolo ɲagaminen don i bolo diɲɛ don o don a bɛ tribunal la t'a la e ka baara tɛ ka tiɲɛ mais ale de ka baara bɛ ka tiɲɛ a ka jo fɛnɛ don nka fanga b'e la ka tɛmɛ a kan e ye baara lɔn ye ka tɛmɛ a kan tribunal in jɔ a ka dugukolo d'a ma sabu Alakira ko ten ni maa o maa ye i balima namara dugukolo la sibiri ɲɛ kelen lahara jɔ don Alahu Taala b'a tigɛ fo dugukolo 7 i b'a da i kun k'i jɔ n'a ye fo ka taa kiiri ban jango maa min ye dɔ ka kɛnsirifɛn namara jango maa min ye dɔ ka titiri fonse la fonse maa min ye maaw ka forow ɲagami a ye dugukolow segin u tigiw ma a ye jurumantigiw ka juruw segin u ma a ye hakɛtigiw ka hakɛw segin u ma n'o kɛra a bɛ Ala ka yafa sɔrɔ Alakira ko kisi ni nɛɛma bɛ a ma a ko an bɛ kalo min na nin a bonya kama a fasamantiya kama ko alijinɛ yɛrɛ de bɛ kasi mɔgɔ 4 nɔfɛ ko f'olu ka don ale kɔnɔ alijinɛ yɛrɛ de bɛ mɔgɔ 4 nege minɛ maa tɔw bɛ alijinɛ nege minɛ an ka don a kɔnɔ an fɛn filɛ misiri kɔnɔ an bɛɛ de bɛ ka alijinɛ nata an ka don a kɔnɔ Ala k'a nɔgɔya an ma nka Alakira ba ko ten kisi ni nɛɛma bɛ a ma a ko jamakulu 4 bɛ yen ko alijinɛ bɛ kasi a bɛ nata ko f'olu ka don ale kɔnɔ k'a fɔlɔ maa min bɛ kuranɛ kalan sunkalo kɔnɔ sunkalo ye kuranɛ kalan kalo ye a ye kuranɛ kalan sabu n'i y'i kunbiri kuranɛ kalan k'a kalan
a b'i ɲɛ jigin ka bɔ haramu filɛli ma o waati kɔnɔ a b'i da kisi ka bɔ maaw lebu fɔli ma o kɔnɔ a b'i hakili to ala la a ye kuranɛ kala bi tadaburin ni miiri ni tasi ye kuranɛ ye mun fɔ ni ne tilala kalan na n b'o waleya kuranɛ ye mun fɔ ni ne tilala kalanni na min bɛ na n b'o to yen a ko maa min a filanan maa min yɛrɛ bɛ sunkalo sun maa min bɛ sunkalo yɛrɛ kɔnɔ ko alijinɛ yɛrɛ b'a nata olu ka don ale kɔnɔ sundonnaw sabu sundonna da kasa ala kira ko ten k'a kasa ka di ala ye ka tɛmɛ misiku kasa kan nka ni sundonna y'a da ɲagami maakɔrɔfɔ la o da kasa ka go dɛ kuma ninnu de bi yan a ko a sabanan maa min a jan bɛ a dala nɛn na i sunnen i jan bɛ i da la maakɔrɔfɔ maa lebu nkalontigɛ i dan bɛ i nɛnku i kɛn bɛ ka karafe don a da k'a bɔ o ma ko alijinɛ b'a nata o tigilama ka don ale kɔnɔ a naaninan maa min bɛ kungɔtɔ la dumuni maa min bɛ balo bɔrɛ lase mɔgɔw ma maa min bɛ saribɔn lase mɔgɔw ma maa min bɛ kangaliba lase mɔgɔw ma maa min bɛ mɔgɔw ka ordonnances san sunkalo bonya kosɔn maa min bɛ hɛrɛ ko dɔw kɛ tuma dɔ la dɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ malo bɔrɛ la ale mɔgɔ bɛ dɔrɔn a ka se ka 1000 sɔrɔ a bɛ degun dɔ wuli ka bɔ a kan maa min bɛ mɔgɔw hakili sigi ka kungɔtɔ la dumuni a y'aw janto nin na hali ni sunkalo tɛ wallahi Abdulkadir Jelani ko ten a ka kutuba suruman dɔ la a ko lɔgɔmanya kelen kungɔtɔ kɔnɔbara la k'a ka fisa i ka misiri juma misiri 1000 jɔ Abdulkadir Jelani a ko lɔgɔmanya kelen kungɔtɔ kɔnɔbara la a valeur ka bon a baraji ka bon i ka université 1000 jɔ kalanyɔrɔ 1000 Abdulkadir Jelani Umar bin Abdul Aziz a ko ten al-akbadul ja'i'a ahaku bi sadaka min baiti llahi al-haram ko kungɔ biɲɛ bɛ fɛn minnu kɔnɔ olu ka kan ni sarakati ye ka tɛmɛ Alahu Taala ka misiri fɛrɛ bɔli kan n'o ye alikaba ye a y'aw janto nin na a ka mɔgɔw la nisɔndiya ala b'aw la nisɔndiya ko nin maa naani alijinɛ yɛrɛ de bɛ kasi ko ninnu ka don a kɔnɔ a ko aw ka dɔn sun a bɛ tiɲɛ ni lahalaya 3 ye sun bɛ tiɲɛ cogo dɔ la i b'a juru sara ni sunkalo tɛmɛna sun bɛ tiɲɛ cogo dɔ la i b'a juru sara ka kɛfara d'a kan sun bɛ tiɲɛ cogo dɔ la baraji t'a la i tɛ juru sara a ko a bɛ tiɲɛ cogo dɔ la ni sunkalo tɛmɛna i b'a juru sara maa min ɲinɛna ale ma ŋaniya siri baara bɛɛ lajɛlen ye ŋaniya ye su ŋaniya bɛ siri ni kalo yeli kibaruya sɔrɔla i b'a ŋaniya siri ko ne b'a bɛɛ su o ye ŋaniya siri bako kelen ye o b'i wasa kalo bɛɛ la ni maa min ɲinɛna o kɔ suguridun o suguridun e bɛ ŋaniya siri maa min ɲinɛna ka ji min maa min ale ye ji min ale hakili la ko tile binna maa min tɛmɛna ka dumuni kɛ fɛ ale m'a ye ko fajiri kɛnɛ bɔra ale minin kɔrɔ kɔ a dumuni kelen kɔrɔ kɔ ale nana ye ko ja ko kɛnɛ kun bɔra koyi i b'i yɛrɛ minɛ o tɔ la ni sunkalo banna i b'a tile kelen sara sun bɛ tiɲɛ cogo min na ni kɛfara b'a la o de ye maa min y'i tugu ka dumuni kɛ sunkalo tile fɛ k'i tugu ka ji min i sunnen k'i tugu ka sun tiɲɛ fɛn dɔ la kelen kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ sun tiɲɛ k'i tugu k'o dɔ la kelen kɛ i ka sun tiɲɛna ni sunkalo tɛmɛna i b'a tile kelen sara ka kɛfara sara kɛfara ye jumɛn ye o de ye ka misikinɛ 60 dumuni misikinɛ 60 bɛ dumuni cogo di o de ye ka misikinɛ kelen o kelen kilo kilancɛ walima ka jɔn ka hɔrɔnya walima ka kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na o y'a kɛfara ye maa min y'i tugu ka sun tiɲɛ fɛn ko dɔ kɛ sunkalo tile fɛ sun bɛ tiɲɛ lahalaya min na tuguni ni sarali ti a la baraji t'i ye jɔn kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin de la wa an caman de ka sun tiɲɛnen don ten sabu ala kira ko ten kisi ni nɛɛma bi a ma
ako ruba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal atash. Ako sunduna caman de be yen a bɛ kangaliba min wula fɛ ni tile kibara sɔrɔla ka ban a bɛ kangaliba min a bɛ suntigɛ labɛn k'o sunduna caman de be yen olu ko foyi t'u ye f'u tilenna kungo la walima u tilenna minɔgɔ la mais u bɛ gɛlɛ gosili kibaruya sɔrɔ u bɛ nisɔndiya n'a ye Muhamadu Mustafa ko ten kotigi a ko fɔlɔ galontigɛ galon man ɲi waati si kɔnɔ jango maa sunnen galon man ɲi dɛ galon bɛ kɛ ka dɔ mago sa galon sababu la dɔ bɛ coro galon sababu la dɔ bɛ mangoya sɔrɔ galon man ɲi adamaden ma wuli fiye i bɛ galon fɔ i bɛ galon na baara f'i ka sɛbɛn Alahu Taala yɔrɔ la ko galontigɛlaba ni maa min sɛbɛnna Alahu Taala yɔrɔ la ko galontigɛlaba o tigi ye jahanama kɔnɔ maa ye a kana galon fɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo maa sunnen k'i ta kɛ galontigɛ ye k'i ka sun baraji banna waati sara o misaliya bɛ n'a fɔ maa min y'a ka ɲɔmugu fɛsɛ fara sanfɛ ka don so kɔnɔ fiɲɛ wulila sanjiba fɛnɛ nana kan e bolila ka bɔ e bɛ taa fara de lajɛ sinon e tɛ ɲɔmugu sɔrɔ yen maa min sunnen ta kɛra galontigɛ ye baraji t'i ye dɛ a y'aw janto o la galon man ɲi waati si Alakira ko ten ko ni galontigɛla bɛnna k'i k'a fɔ i ni jahanama wulu bɛnna i k'i kale k'i ni jahanama wulu bɛnna kare kɔnɔ ko kɛfara t'i kan galon man ɲi a ko a filanan seerejugu seereya seerejugu seereya i sunnen a man ɲi waati si jango maa sunnen a kana seerejugu seereya dɛ min ma k'i ɲɛna i tɛ fɛn kalama min na n terini a ma kɛ ten wa dɛrɛ n daga wuli a ma kɛ ten de wa a kɛra ten de i t'a kalama dɛ seerejugu seereya o contraire bɛ yen seereya dogoba a kɛr'i ɲɛna i b'a kalama i bɛ fɛn dɔn a la e ɲininkara a ko la e ko k'a ye taa nin ɲɛnabɔ ko ne da tɛ nin na sabu a bɛ min kun kan o ye teri ye ne y'a tiɲɛ fɔ o bɛ coron ne y'a tiɲɛ fɔ o bɛ malo e y'i da de o kan k'o ye teri ye i ye seereya dogo maa min bɛ seereya dogo o tigi ma dusukun finna an sunnen k'an k'an janto o la an kana galon tigɛ an kana seerejugu seereya kɛ a ko a sabanan yaminul ghamus maa min b'i kale galon kan an bɛ dugawu kɛ kalo in Ala k'a dafa an bolo hɛrɛ la dugu min n'an b'a kɔnɔ lasa don lasa mɔgɔw bɛ fɛn min na o ye bɛn ye lasa bɛ ka hami ni fɛn min ye bi o ye bɛn ye lasakadenw a ye sɔn k'aw kan ka bɛn lasakadenw a ye sɔn k'aw kan ka bɛn a ye lasakadenw de ye hali n'aw bɛɛ ma bange yan Ala kɔni y'aw garijɛgɛ bonya a ye dugukolo sɔrɔ yan yan kɛra aw sigiyɔrɔ ye dɛ yan kɛra denw sigiyɔrɔ ye dɛ o tuma aw kana forojugu siɲɛ ka bila denw ye ani maa si kana bɛn bɛnbaliya kan aw yɛrɛ dama jeunesse aw yɛrɛ dama aw kana sɔn ka bɛnbaliya kolokolo an bɛ nin tari ka segin aw ye dɛ bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. الحمد لله رب العالمين. أما ولا دنيا كفو جمعة جوكو فلاسلا الحاج آدم نهو جوارا فاني الإسلام جماعي نيغا فرا مصر الماميو أنا نايبوكا داخونا فلا دغو دونيه كاكيني كونجي بعد الله سبحانه وتعالى فدغو من دونا نيكنا سنما يكون نانا على كامل أنفسهم الباما تشبيني كامل على قوسبتي آخنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم